ani tanuni an b'o ta k'o di Denbasi TV lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ ko sɔgɔlen don an n'a ni waati na an bɛ aw fo dante foli min na yɔrɔ jama fara yɔrɔ suruma kan an ka foli bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka baara ale ye jɛmukan kɛnɛ kan an ka baara ye jɛmukan min ye ale bi dɔkɛlaw de wele maa bɛ k'i sɔnna dɔkɛ ma ka daga sunɔgɔ k'o to yen nɔ ko nafa tɛ a la an ka baara jɛmukan b'i wele o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ Ɲamakɔrɔ kɔnɔna na fɛn min ye bolola baarakɛla dɔ ye an n'ale bɛna jɛ ka bi kɛnɛ k'o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ a donna baara in na kun jumɛn de la a ye nafa jumɛnw sɔrɔ a la fo ka taa se baara in gɛlɛya ma a bɛna a da don la k'o walawala ne ni aw ye an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila ne fa ni tile aba ni tile somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen nɔ an b'a fɛ k'i tɔgɔ ni jamu dɔn i sigilen bɛ yɔrɔ min na i ka baara bɛnnen bɛ min ma i ka dɔ fɔ an ye o kan. D'accord. Bon, ne tɔgɔ ye Mulayi n jamu ye Tarawele mais bɛɛ bɛ n dɔn Mulayi création na san'an ka don n bɛ Ala fo k'Ala barikada ka sɔli kira ka Muhamadu don kisi ni nɛɛma b'a ma donc k'an ka sababu ɲuman fo nɔnɔbali ye kafiri ye n bɛnkɛ Seku Gindo n b'ale fo voilà. Mulayi i Tarawele i ko k'i sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ jumɛn ma? Ne bɛ Ɲamakɔrɔ voilà. Ɲamakɔrɔ ok diyara n ye Denbasi TV filɛbaw an b'a fɔ aw ɲɛna pour que ni jɛmukan dumanba ninnu kana tɛmɛ aw ka abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na YouTube Facebook o n'a ɲɔgɔnna caman wa a ka di maa minnu yɛrɛ fana ye ka jɛmukan in ka ale dɛmɛ walima publicité ka di maa min ye a ka tɛmɛ jɛmukan in kɔrɔ an ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye numéro minnu bɛ ka tɛmɛ écran duguma a bɛ weleli k'olu la dɔrɔn ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mulayi i Tarawele i Tarawele la ka ko in de sa o de ye ko ci ye Tarawele la ka maa ɲɛnama ne parce que ne tilanen don ne fankelen dɔngɔnɔ ye ne fankelen bamanan ye donc m'an bɛnkɛ fo sisan an filɛ nin ye sigiyɔrɔ min na Mulayi création grâce à Seku Gindo ale yɛrɛ de ye n ka sababu ɲuman ye n'i y'a mɛn a fɔra ne ma création dɔrɔn o cɛ in de don donc ale ye n ba balimakɛ de voilà donc nɔnɔbali ye kafiri ye quoi. O diyara n ye Mulayi Tarawele i y'a yira n na k'a fɔ k'i ka baara ye fɛn jumɛn ye? Bon ne bɛ baara caman kɛ n bɛ gala don n bɛ ceinture kɛ n bɛ décoration fana kɛ c'est à dire bazin ko ne bɛ bazin de dilan mais bazin ko binakun kɔnɔna na kana ta cogoya si ɲini création tɛ min kɛ yan bazin tɛ doya ka bɔ ka tila ka taa fɛn wɛrɛ k'a la fan wɛrɛ quoi ni bazin nana yan i bɛ dessin min ci o dessin n'a ti yan création b'a dilan ne tɛ taa san dɛ ne b'a dilan de ni galadon ko don n b'o fana don yan n bɛ sirili kɛ a cogo o cogo ja bon kuma la surunya na dɔrɔn bon komi mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bɛ cɛmancɛ de la dɔ b'i sanfɛ bɛ dɔ duguma kuma la surunya na dɔrɔn ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ min kɛ bazin na a ma nɔgɔ mɔgɔ wɛrɛ k'a la quoi parce que ordinateur ni fɛnw kan ka fɛn o fɛn kɛ bazin na Mulayi création b'a bɛɛ kɛ ceinture la sans ordinateur mun ye kabako ye ko wɛrɛ bɛɛ la kabi Ala ye Mulayi création yɛrɛ d'a ma taa école la voilà a tɛ tɛmɛ o kan c'est ça. Mulayi o faamuna an b'a fɛ k'a dɔn hakilina jumɛn yɛrɛ de ye e bila bazin baara la i donna la don cogo jumɛn de la? Cɛ nin ye kumaba ye dɛ Denbasi TV n b'aw fo k'a daminɛ aw ka directeur la ka jigin fo duguma baarakɛla minnu dogolen don n'olu tɛ bɔ jabaranin na k'a bɛɛ fo nin kuma kelen ɲininkali sababu la o diyara n ye parce que journalistes caman bɛ na yan téléw caman bɛ na yan mais nin ye kumaba de ye mɔgɔw bɛ na ne yɛrɛ fa ne wolofa dɔnnikɛla de tun don n kelen pe dɔrɔn de b'a bolo den cɛmannin na dɔgɔnin cɛmannin tɛ ne fɛ dɔgɔkɛ cɛmannin tɛ ne bolo a tun bɛ n bila de n ka taa recherche kɛ diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ dɔn quoi ale n'a ka dalilu tɛ sa mais ni n bɛ taa yaala a b'a fɔ n ɲɛna n'i bɔra
kana taa suyɛni kɛ i bɛ taa mɔgɔ min fɛ yen a ka dɔnni ɲinini nɔfɛ ni tilara o ka ciw la tuma min na olu tɛ wari di mɔgɔ ma i bɛ métier dɔ ɲini i bɛ to ka dɔɔni sɔrɔ min fɛnɛ la o ka fisa bon cɛkɔrɔba ka kuma ala sɔnna a donna ne kunkolo la ne filɛ o de nafa kɔnɔ bi ne ka yala kɔnɔ ne ye bɔgɔlan de kalan Bayangara bɔgɔlan ka bɔ yen ka na Burkina ka bɔgɔlan kalan yen c'est déjà o ye jar fila ye mais kelen tɛ ka bɔ yen ka na san ka bɔgɔlan kalan yen a kɛra jar saba ye mais kelen tɛ ka bɔ yen ka sɔrɔ ka taa n yɛrɛ ka jamana la Segu ne ye Segu Marakalaka de ye o fana kalan jar 4 bon sani n ka don da fɛ n ye baara caman kɛ n y'a f'i ye cogo min na n bɛnkɛ ɲi dɛmɛ fɛn caman na a ma découragé quoi a ma mɔgɔw lamɛn a ma découragé n tun bɛ feerew kɛ n bɛ ko caman kɛ mais o bɛɛ la sufɛ n bɛna n ka bɔgɔlan dilan so kɔnɔ yan ni jar 4 ne tun b'a fara ɲɔgɔn kan de k'a kɛ modèle kelen na finalement bɔgɔlan nana bɔ ka cari a diyara mɔgɔ ye ne yɛrɛ tun bɛ moto ta yan ka taa Buguni ni fɛn na ka taa feere ne ka bɔgɔla dulokiba ni tun y'a ye i bɛ ala kale ko tailleur de sira k'a boroder kana trophée sɔrɔ o la yan trophée Mali trophée tɛ trophée sɔrɔ la min ka trophée sɔrɔ o la yan trophée tɛ canadien ye trophée di ne ma o kɛra Mali Senakɔrɔba campement la yan n nana n'a ye parce que ni anw dalen tɛ ko la o ka bɔ i yɛrɛ ma ten anw dalen t'o ko na o ne ye trophée fɛn o fɛn sɔrɔ kɔfɛ trophée la a bɛɛ dira ne ma yan hali ne ye artiste dɔ muso ka fini dilan a nisɔndiyalen yɛrɛ ye trophée min ta kɔfɛ yan a ye ne wele ka taa a ka so k'a tɔgɔ bari ka bɔ a la k'o ɲi ne la a tɛ tɛmɛ o kan bon an nana don bazin ko gamu kɔnɔ c'est la première fois ne de ye mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ min ye bɔgɔlan dilan bazin na mais ni kumara kuma bɛ taa quoi kosɛbɛ jamana kuma ka gɛlɛn dɛ Mali kuma ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ a ma nɔgɔ parce que olu kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn sama ka jigin ou bien ka ɲɔgɔn critiquer bon olu tɛ ne ka vie ye quoi ni dugu jɛra dɔrɔn bɛɛ k'i ka kini sɔngɔ ko ɲɛɲini ni marata sɔrɔla alhamdulillah est-ce que i y'a faamu donc ko nana ni nacogoya la bɔgɔlan bɔra o cogoya la k'a carin o cogoya la fo ka na bɔgɔla bazin yɛrɛ bɔ mɔgɔw y'a kɛ yɛrɛ ni ça va pas donc an nana don fɛnɛ domaine kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye bɔgɔlan dilan ne fɛ bazin na siɲɛ kelen o ma taa sira wɛrɛ fɛ parce que u y'a ye ne ka bɔgɔlan bɛ fin bazin na i b'a fɔ ko teinture ka tɛmɛ tɔw ta kan n nana t'o la ka kuru sɔrɔ baarakɛyɔrɔ dɔw tun bɛ wele yɛrɛ ka taa kuru k'u ka mɔgɔw kun bɔgɔlan yɛrɛ bɛ se ka bazin minɛ cogo di parce que mɔgɔw delilen don a la coton de la mais a bɛ se ka bazin minɛ cogo di bɔgɔlan kɔnɔ de n nana couleur de développer bɔgɔlan kɔnɔ k'a kɛ gala couleur ye Bamakɔ bɛɛ mɔgɔ tɛ yan min b'a fɔ ko ne ye tile kelen k'i fɛ yen ka baara kalan o tɛ yan wa Bamakɔ bɛɛ ma a ka juru tɛ ne la i y'a faamu Bamakɔ bɛɛ teinture wo n bɛ dessin min dilan o n bɛ gala min don o n bɛ bɔgɔlan min dilan Bamakɔ bɛɛ mɔgɔ tɛ yan terre de bɛ ne la parce que baarakɛɲɔgɔnya ala aw filɛ nin ye i b'a sɔrɔ e tɛ fɛn dɔn bazin ko la mais e b'a don de mais ne n'e bɛ se ka jɛ ka baara kɛ e bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna nin yɔrɔnin bɔ nin yɔrɔnin na yɔrɔnin bɔ nin a kɛra baarakɛɲɔgɔnya hakili farala ɲɔgɔn kan olu n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ se ka kɛ teriw bɛ se ka kɛ sinon Bamakɔ bɛɛ teri kelen pe de bɛ ne la wa Bamakɔ bɛɛ maa tɛ yan maa min b'a fɔ ko n ye mun création kalan baara la tile kelen o mɔgɔ tɛ yan ala ye ne kunkolo dilan a kama quoi n bɛ ala fo a hakilina bɛ na i kunna dɔrɔn i bɛ baara kɛ n'a ye Mulaye o faamuna an b'a fɛ k'a dɔn baara in yɛrɛ daminɛ e fɛ ani sisan cɛ a bɛ wagati joli bɔ ka nɔgɔ bon parce que filɛ ka domaine minnu f'i ye pour que kana baara yɛlɛma kana se bazin ko domaine ma n'an y'o tigɛ ka bɔ a la sisan k'a kɛ populaire yɛrɛ ye Mulaye création min baara na filɛ san 8 nan kɔnɔ a bɔ a tɛ i n'a fɔ fɛnɛ non bɔgɔlan jar n'olu farala kan o ka ca san 20 ye o ka ca san n'olu farala kan o ka ca san 20 ye mais k'a bila bazin ko yɛrɛ k'a bila en populaire telew ni fɛnw ka wuli ka na dabaliban yɛrɛ bolo ma ka na an ka fɛnw lajɛ
kini miri diɲɛ fɛn logo sugu si la hali n'a couleur ye couleur mugan ye k'a sigilen don ɲɔgɔn na création tɛ min sigi bazin kan o tɛ yen sans ordinateur ala ye n dilan ten quoi bɛɛ ma kalan sɛbɛnni min filɛ ka papier la ne tɛ se ka foyi fɔ nin o faamu Moulaye an b'a fɛ k'a dɔn baara in daminɛ e fɛ ka na se bi ma i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ baara in kɔnɔ bon baara in daminɛ ka na se bi ma ni gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya tɛ ban muso baara yɛrɛ ma nɔgɔ muso baara fan bɛɛ ye gɛlɛya ye i ni mɔgɔ dɔw bɛ bɛn o dusuma ka di a bɛ n'a fɔ n'i taara jamakoyɔrɔ la bɛɛ ni taakun don dɔw bɛ taa kini kanu fɛ dɔw bɛ taa jamatigi kanu fɛ dɔw bɛ taa ɲɛnajɛ yɛrɛ ja kanu fɛ bon dɔw fana bɛ taa dɔ ka fɛn ka bunu k'o ta donc n'i bɛ muso baara la a bɛ komi ten quoi muso dɔw bɛ na i ka baara yɛrɛ kanu fɛ a wari cayara a dɔgɔyara u b'a dilan dɔw bɛ ko ka d'u yɛrɛ ye kanu tɛ cɛnimusoya tɛ foyi tɛ i ko ka d'u yɛrɛ ye i mana wari f'u ye cogo o cogo i bolola baara de ka d'u ye u b'a essayer ka marché ɲini i ye fɛnɛ o mɔgɔw bɛ yen a f'o ma ko mɔgɔ dɛmɛnnaw mais dɔw bɛ tuma dɔw la olu bɛ kuma dɔw f'i ye finalement baara yɛrɛ nege bɛ wuli a kɔrɔ o ye gɛlɛya belebeleba de ye o bɛ muso baara la n'i bɛ muso baara la f'i k'i dusu lajɛ bon ani ɲɔgɔn juguya ne bɛ se k'a fɔ juguyaw bɛ yen mais buruja ka ɲɔgɔn buruja o ma kɛ mɔgɔ ma ne buruja parce que ko dɔw bɛ yen pour que a k'i yɛrɛ sɔrɔ n'i y'i bila a sira kan mais an ka jamana nin na yan tuma dɔ la n'i m'i bila a sira kan a b'i sɔrɔ bon olu ye alalatigɛw ye quoi voilà donc gɛlɛya b'an ka baara in kɔnɔ parce que muso ka baara a ma nɔgɔ ne ba voilà. o faamuna Moulaye i kɔni y'a yira n na k'a fɔ i ka client yɛrɛ fanba o ye musolakaw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mais Moulaye yɛrɛ bɛ fini dilan k'a feere de wa walima a bɛɛ lajɛlen mɔgɔw bɛ n'a di ma i b'a dilan ka d'u ma de bon i filɛ ka min fɔ nin bɛɛ b'a la quoi Moulaye bɛ fini dilan a b'a feere o bɛ dépend fɔn na bon tuma dɔ la mɔgɔ ka ja tuma dɔ la i ka surun tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔɔnin bɛ Moulaye bolo a bɛ se ka bazin san k'a bila n'a lafiyara a b'a dilan k'a stocké client dɔw bɛ na olu ka teli i b'a di olu ma komi i n'a fɔ lemana dɔw fana bɛ na ko deli bɛ ye sini ye i b'a di olu ma i y'a faamu bon olu n'a ɲɔgɔn Moulaye bɛ se ka olu dilan k'olu bila tuma dɔ la mais a ka ca la de caman de bɛ bazin san a dilan an b'a feere ani minnu b'a dɔn fɛnɛ feerekɛlaw kelen filanan ye mun ye ne ka baara fanga ka dɔgɔ Mali kɔnɔ a bɛɛ kɔfɛ baara fanba bɛ kɔ kan de Moulaye création yɛrɛ fanga tɛ Moulaye création na koyi ni ne ye fanga sɔrɔ min bɛ kɛ nin si tɛ c'est à dire an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de quoi aw yɛrɛ ka nin ye dɛmɛ belebeleba de ye ka na ne interviewé aw ma dɔrɔmɛ ɲini ne fɛ nin yɛrɛ ye dɛmɛ belebeleba aw ka téléso dayɛlɛ la a ma mɛn kosɛbɛ o bon ne bɛ message passer ne kanuɲɔgɔn bɛɛ ma se bɛ min ye se tɛ min ye aw fana kan ka dɛmɛ quoi parce que mɔgɔ min bɛ mɔgɔ dɛmɛ ɲuman dɔn Mali ye kafiri de ye bilahi mɔgɔ min bɛ mɔgɔ dɛmɛ o fana kan ka gun ka yɛlɛn quoi o yɛlɛntɔ o bɛ ka fɛn o fɛn dɛmɛ o fana b'o bɛɛ tɛgɛ sama ka yɛlɛn mɔgɔ tɛ nin yɔrɔ de faamu an bɛɛ bɛ dɛmɛ kɔ mais aw ta in bolofa b'a kan o diyara n ye Moulaye sisan an b'a fɛ k'i ɲininka mun na baara o baara n'i kuma n'a gɛlɛya kan i kan ka kuma a nafa kan baara in daminɛ fo ka se bi ma e yɛrɛ Moulaye ye nafa jumɛn sɔrɔ a la bon baara daminɛ ka se bi ma ne ye nafa min sɔrɔ a la a nafa ka bon kojugu a se ka fɔ ka ban fɔlɔ o e k'i da don dɔɔnin na k'o voilà bon nafa tɛ se ka ban fɔlɔ ni yɔrɔ min ye ne tɛ n ka nasɔngɔ juru ta maa si fɛ alhamdulilayi kelen filanan ko foyi tina ne la ko ne bɛ taa n dama kasi mɔgɔ ye ni n bɛnkɛ in tɛ quoi ala ye jigi di ne ma quoi ne bɛnkɛ Seydou Gindo ale yɛrɛ ko n ka baara de kɛ dɔrɔn a nafa belebele o ye fɛn o fɛn nege mana ne ka denbaya minɛ ne b'a bɛɛ sɔrɔ n ka baara in na
ne mana danga sunɔgɔ ka wuli fɛn min nege bɛ ne yɛrɛ la n b'a sɔrɔ n ka baara na n tɛ mɔgɔ wele karisa juru di yan nin di yan ta n mago bɛ n na non ne bɛ k'o bɛɛ sɔrɔ n ka baara na n ma wari kɔni sɔrɔ k'a mara pour que ka hinɛ fantan ni dɛsɛbaatɔw la mais o yɔrɔ in o yɛrɛ ye nafa fɔlɔ de ye ni seri ka denbaya kɔrɔ i ka baara la nafa fɔlɔ de ye n b'ala fo o la k'ala barikada ni nafa min sɔrɔ a la n'a ka bon o ye o diyara n ye Mulaye yɛrɛ don n'a nataw la laɲini jumɛn de bɛ e la i ka baara in kɔnɔna na bon don n'a nataw la laɲini min bɛ ne la n ka baara kɔnɔ o tɛ don jan yɛrɛ ye n bɛ ka ala de kɔnɔ quoi ni hali ala y'o po sini ne bɛ don o da fɛ o ye mun ye n bɛ n profiter ya ka n ka nin ɲɔgɔn ye cɛ min kanu kosɛbɛ kosɛbɛ ni n ka gardebo bila ye générali président Assimi Goïta pour que a n'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ u k'a dɔn u ka jamana kɔnɔ a ka jamana kɔnɔ yan mɔgɔ kunkolomaw bɛ yan minnu bɛ se k'a dɛmɛ a ka faso baara la Mulaye création yɛrɛ bɛ faso baara de la ne b'a fɛ bolola baarakɛla bɛɛ Mali jagokɛla bɛɛ Mali artiste bɛɛ ne ni ninnu bɛɛ de ye kelen wa ne ni ninnu bɛɛ ye kelen ni Mali artiste sigi 100 ne ni 80 ni ɲɔgɔn dɔn 80 ka fini bɛ dilan bon ne b'a fɛ an bɛɛ de ka segin an ka valeur ma u k'an bila an ka possibilité kɔnɔ n'o kɛra an bɛ ko caman kɛ ɲuman kana kɛ maa ye o k'o dogo ni ɲuman kɛra min ye o k'o fɔ bani waritigi ka ca o setigi ka ca don n'a nataw la min ka di ne ye o ka kɛ o y'o de ye bolola baarakɛla bɛɛ ka bila a ka possibilité kɔnɔ mɔgɔ si kana tɔɲɔ Mulaye création ka laɲini ye min ye et puis an ka baara de kɛ o de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la bon n b'a fɔ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ye an ka juguya de dabila an ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn ye ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ se ka kɛ kulu ye ka jamana jɔ parce que bolola baara ye jamana jɔ de ye an ka baara nin filɛ nin ye a ma nɔgɔ koyi ni bolola baarakɛla dɛmɛna bolola baarakɛla kelen bɛ mɔgɔ 5 de balo mɔgɔ 5 surtout an filɛ galadon min na galadonna kelen bɛ mɔgɔ 5 de balo walahi muso galadonna n'a fɔrɔla galadonna a n'a cɛ tɛ kɛlɛ sabarako la o kɛnɛkanda ye finitigi bɛna fini d'e ma wari d'a kan a y'e balo e bɛ taa fini don gala la e bɛ galatigi wele ka gala san e bɛ wari min d'o ma i y'o balo ni fini donna gala la a bɛ taa di gosilikɛla ma i ye gosilikɛla balo n'a bɔra yen nɔ e b'a di finitigi ma a bɛ taa di tayɛrikɛ ma a ye tayɛrikɛ balo ka fara a yɛrɛ kan mɔgɔ 5 mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 5 balo n'i y'o mɔgɔ 1000 bɔ jamana kɔnɔ a ye mɔgɔ joli balo donc ne ka laɲini nin de ye quoi an ka baara kɛ o de bɛ nafa s'an ma o de bɛ mɔnɛ bɔ an na en même temps an kana an jigi da mɔgɔ kan i b'i jigi da mɔgɔ kan mɔgɔw bɛ bɔ i jigi kɔrɔ n'i y'i jigi da Ala kan o de ye ban pewu ye quoi an k'an jigi da Ala kan ale de bɛ ko bɛɛ dilan parce que Ala de t'i jigi tiɲɛ ale de tɛ bɔ jigi kɔrɔ sinon i b'i jigi da mɔgɔ kan mɔgɔ bɛ bɔ i jigi kɔrɔ koyi bon ni mɔgɔ y'i sɔn o b'i kunna da fɛ Ala tɛ mɔgɔ si sɔn mɔgɔ kunna da donc n'i ye baara kɛ ten i bɛ t'o la Ala fana bɛna sababu bɔ olu bɛ yɛlɛ n'i ye mais min ye ne dabali ban diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan an bɛɛ maliyɛn den an bɛɛ hinɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka di ne ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ mais maliyɛn mɔgɔ sonsorolen don tuma min na o t'i dɛmɛ quoi n'i yɛlɛnna tuma min na o bɛ na n'u ka dɛmɛ ye o bɛ ne degun dɛ olu k'i sonsorolen bɔ k'i wuli k'i jɔ ne m'o ye quoi bon mɔgɔ ma fɛn min ye i tɛ se k'a fɔ k'o bɛ kɛ quoi i b'a ye u bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i b'a sɔrɔ o tigi wulila quoi commencera ka wuli quoi mais o mun dɛmɛ sugu ye a y'an dɛmɛ dɔrɔn an ka baara kɛ a y'an dɛmɛ an ka baara kɛ aw ka téléso filɛ a mago bɛ caméraw caman na a mago bɛ machine caman na pour que ka dɔ fara a ka baara capacité ka diɲɛ don o don hali Mali téléso ba mago bɛ appareil dɔ la
kuma tɛ aw ka média ninnu ma mɔgɔ fana bɛ dɛmɛ na o mais sisan ni dɔ ye $500,000 d'aw ma sisan ka $500,000 di ne ma sisan an ka bɔ télé ni fɛnw na jeliw k'an tɔgɔ fɔ i b'a ye dɔ fana bɛ bɔ kɛrɛfɛ ka $2 di k'o kɛ kuma ye bon nin ye mun ye mɔgɔ wulilen b'a dɛmɛ cogo di nin ye mun ye mɔgɔ bɛ c'est à dire den bɛ kasi la tuma min na o waati a mɔgɔ bɛ sin de la kosɛbɛ n'a kɔnɔ fara ka na sin d'a ma mɔgɔ foyi t'a la kosɛbɛ o de kama n ka kuma in kɔrɔ de ye ni k'i jigi da Ala kan parce que ale de bɛ se k'i kunun ka bɔ sunɔgɔ la k'i sɔnni na mɔgɔw bɛ tila ka taa kalo da la k'i bɛ sɔnni kɛ Ala de bɛ se k'o kɛ dafɛn tɛ se ni Ala tɛ donc an ka jigi da Ala kan en même temps an ka baara fana kɛ Ala tɛ baara kɛ bali sɔn dɛ ayi kuma t'a la k'a fɔ de ko i bɛ Ala wele ko k'i sigi Ala b'i sɔn n'i sigi walayi faden bɛ yɛlɛ la Ala tɛ baara kɛ bali sɔn dɛ kuma t'a la Ala ko ale b'i dɛmɛ de k'i lama voilà donc an b'an lama k'an sɛmɛ Ala la k'an wakiliw kɛ Ala ye a k'an filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ ye a k'an sɔn a k'an dɛmɛ ka tila ka sini kɛnɛya kalifa an na kumaw bɛ yen quoi n'Ala sɔnn'aw ma voilà Mulaye yala maaw bɛ e bolo i bɛ ka minnu dege baara la baara in daminɛ ni sisan cɛ ouais bon mɔgɔ bɛ n bolo mɔgɔ minnu bɛ ne bolo hali mɔgɔ yelegew tɛ a bɛɛ ye Mulaye yɛrɛ mɔgɔ ye a bɛɛ ye yɛrɛ mɔgɔ de betini min bɔra yan sisan o ye ne den ye ni min tun bɛ ka fini walaka o ye ne den ye o fɔrɔla ka ban ale yɛrɛ bɛ peinture caman da yan bon i ye musomanin 2 min ye da la olu 2 bɛɛ ye ne den ye cɛkɔrɔba in ye n fa ye n kɔrɔkɛ don les jeunes na banderole théâtre banderole bɛ min kan na kɛnɛma n'a bɛ ka dessin ko o ye n terikɛ de ye ne nana Bamakɔ yan chaque den kelen ne n'ale de kɛra teri ye fɔlɔ fɔ sisan a y'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye a taara fɔ Espagne mais a tilala ka na ka jagokɛyɔrɔ dayɛlɛ a nana sɔrɔ ne bɛ nin baara in na a y'o fermer ko fɔ a ka métier kalan terikɛ de c'est à dire Mulaye n bɛ fɛ k'a f'i ye Mulaye yɛrɛ ka baarakɛla bɛɛ ye Mulaye yɛrɛ ye quoi yala Mulaye bɛ maa wɛrɛw kalan baara in na min t'a yɛrɛ mɔgɔw ye ouais ne bɛ mɔgɔ wɛrɛw kalan min tɛ ne yɛrɛ mɔgɔw ye mais olu siraw ma na kosɛbɛ fo ne Mulaye k'a dɔn de parce que baara ɲɛɲinini ye 2 ye bi fɔlɔ 1 de tun don mais bi 2 don o 2 ye jumɛn n bɛna baara kɛ cɛ ka yɔrɔ bɛ ka marcher n ka se ka wari sɔrɔ ka safinɛ san ka n ka thé san o bɛ yen mais ne bɛna wariko tɛ dɛ ne b'a fɛ ka baara in yɛrɛ de ɲɛdɔn n'i y'a ɲɛdɔn n ka taa dayɛlɛ n yɛrɛ ye n ka kɛ n yɛrɛ ye o fana bɛ yen n'i nana création b'o de jateminɛ donc n'i ye min taabolo jateminɛ i bɛ ɲininka ne bɛ baara de fɛ pour que ka wari sɔrɔ i bɛ bila o hokumu de kɔnɔ ni baara bɛ tuma min na ko an fanga tɛ se k'a koron an bɛ wele bɛ bila i ma mais n'i ta ye baara ɲɛɲini de i yɛrɛ b'a fɛ ka k'i yɛrɛ ye don dɔ la o fana jate bɛ minɛ i bɛ se ka don o ko kɔnɔ cogoya min na baara in bɛ dilan ten o faamuna Mulaye an b'a fɛ k'i ɲininka min na sisan o de ye maa minnu bɛ yen nɔ k'u sigilen bɛ k'u bolo 2 da u sen kan u tɛ ka baaraw kɛ dɔw ko n ye kalan min kɛ fo n k'o baara de sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana sigilen bɛ n tɛ foyi kɛ u jigi dalen bɛ mɔgɔ kan n'o tigi ye min sɔrɔ an bɛ jɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ ladilikan ni welewelekan jumɛn de bɛ Mulaye bolo ka ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka wuli ka kɛ dɔkɛla ye bon i b'a dɔn miiri de bɛ ɲɔ kɛ fɛn caman ye miiri tɛ gasi ye quoi miiri fan si tɛ gasi ye wa miiri fan si tɛ bɔ miiri fan si tɛ kɛ kojugu ye ne bolo parce que n'i bɛ mɔgɔw cɛla e filɛ ka kuma min fɔ sisan ni a tigi ka miiri ye nin ye ne fa ye ou bien nin ne ba ye nin ne cɛ ye n bɛ se ka dɔ kɛ mais cɛw bɛ n da parce que diyagoya de don ale ka fɛn ɲini k'a dun ouais a ka miiri ka ɲi mais a bɛ mɔgɔ minnu cɛ la e ka kan ka fɛn fɔ a ye de pour que k'a guider sinon ne yɛrɛ muso ne tɛ kuma mɔgɔw fɛ quoi ne yɛrɛ muso hali sisan aw filɛ interview la yan a tɛ yan a bɛ sugu la a b'a ka butigi la ne muso y'a ba ka so ti k'a jɔ kɔsa in na k'a ban pewu siman na bɔgɔ tɛ dɛ siman na a ka wari la ne ka dɛrɛmɛ t'a la a tɛ tɛmɛ o kan
mais même si il défend avec muso la cɛw fana nɔ b'a la minnu furulen c'est à dire ala de bɛ se ka jɔn kɔlɔsi quoi cɛw fana k'a lajɛ tuma dɔ la u ka sira juba musow ɲɛ u ka se ka u ka kow kɛ bon musow e ka ɲininkali tɛ musow dɔrɔn kan o bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ sigilen don ko n tɛ dɔ kɛ wari bɛ n fa kun a bɛ n ba kun wuli ka dɔ kɛ o de bɛ laban hali ni fa ni ba b'a d'i ma diɲɛ don o don miliyari walahi n'i yɛrɛ ta t'a la wari in tɛ mɛn dɛ wari in tɛ mɛn dɛ f'i yɛrɛ ta de ka sɔrɔ a la i y'o ɲini sɛgɛn na cogo min na i donna womisɛnnin ni wo kumabaw ni jɔnɲɛmisɛnninw fɛ cogo min na k'o ɲini o dɔɔni min b'a la hali n'i ye dun k'i fa ni ba t'a la n'i nana so ma i bɛ fɛɛrɛ minɛ parce que i y'o sɔrɔ cogo min na i b'o dɔn e m'a ye mɔgɔ min bɛ bolimafɛn sɛŋa ka taa ci la k'a boli ani i yɛrɛ ye wari bɔ i kun ka bolimafɛn san hali ni mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a dɔn karisa filɛ moto min kan karisa ta tɛ dɔw bɛ yen karisa filɛ moto min kan vraiment a ta don u b'a dɔn parce que a y'a san a ma san u b'a dɔn donc yɛrɛ ta ani mɔgɔ wɛrɛ ta i yɛrɛ de ta ɲɔgɔnna tɛ quoi baara dulonnen de dusukolo de la bilahi n'i ma baara kɛ n'i ma kɛ n bala ye i k'a fɔ ma tunu si bɛ ala de bolo zamzam y'u lajɛ kɛ Usmani Sherifu Madani Haidara a ye baara de kɛ Al Ansar pour que ka diɲɛ bɛɛ minɛ ta a ye baara de ɲɛ jiri la fɛnɛ ne ba kuma banna pewu n'i ma baara kɛ i bɛ kɛ n bala ye quoi kuma banna pewu mɔgɔw ka u miiri nin na dɔrɔn kuma bɛɛ b'a kɔnɔ quoi siga t'o la o diyara n ye Mulaye DMS TV filɛbaw an b'a fɔ aw ɲɛna halisa jɛmukan dumanba minnu bɛ ka bɔ nin pour que olu kana tɛmɛ aw ka abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na Facebook fo ka taa se YouTube ma o n'a ɲɔgɔnna caman wa jɛmukan in fana dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye a ka di maa o maa i ka publicité ka tɛmɛ a kɔnɔ walima jɛmukan in yɛrɛ dɛmɛli de ko bɛ e kɔnɔ an ka dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen sabula kɛnɛ min tɔgɔ ko an ka baara baarakɛlaw ka kɛnɛ o kɛnɛ o ni dɛmɛli ka kan kosɛbɛ mana ni aw mago b'a na numéro minnu bɛ tɛmɛ e kana duguma a bɛ weleli k'o la ni ala sɔnna ma an bɛ jɛ ka baaraw an b'o olu boloda Mulaye baara kɔni ale bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma folikan jumɛn ni welewelekan jumɛn bɛ e bolo kumakan laban na ɲɔna an bɛ jɛmukan kuncɛ bon alhamdulillah an bɛ segin ka kuma dɔ daminɛ kan folikan min ni welewelekan min bɛ ne bolo ɲumandɔnbali ye kafiri ye n bɛ kɛ Sedu Gindo n b'a fɔ a n'a ka denbaya ala kana baasi foyi k'u la amina yarabi k'a fɔ n balima baarakɛla bɛɛ ye ceinture gala gosilikɛlaw tailleur Mali artiste aw bɛɛ de ye Mulaye Création kanubaga ye an ka baara kɛ baara dɔrɔn tɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na ni min ye fila sɔrɔ ni foyi ti o tigi bolo zoro kɔ a ye kelen bila o ka zoro nɔ la comme ça i ka den bɛ t'u bolo n bɛ n profiter jamana singulaw n bɛ welewele da u ye n bɛ minnu dɔn ne tɛ minnu dɔn ko tɛ dɛ u ba den de bɛ yan hali kuncili t'a ban Mali kɔnɔ yan mais n bɛ n profiter DMS TV kanubagaw DMS TV a nana a bɛ ka bolola baarakɛla minnu bɛ duguma seko ni dɔnko ni gouvernement t'a kalama pour que gouvernement k'a dɔn jamana mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka ne ka jamana bɔ bolola a sababu ye mɔgɔ minnu bɛ image ta k'a cari bɔlɔlɔ sanfɛ bon u ni dɛmɛ ka kan dɛ Fifi Tunkara i tulo b'a la cɛsamuso jigi a tulo b'a la a bɛ na nin ye n'a ma ye a ba b'a ye Fifi Tunkara e kana ye e y'a tɔgɔ mɛn Uma Agi a n'a ka cɛdenw tɛ Ashura Mulaye Création yɛrɛ ye souhaité min kanu Mali bɛɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan sans wari ça veut dire sans l'argent wari ko tɛ sanu ko tɛ n'u ye fɛn di an b'a fɛ dɛ mais sans l'argent o tɛ Ashura parce que tɛ Ashura ye baara kɛ a ye gouvernement dɛmɛ a ka baara la baramuso société Aminata Konate a fana bɛ ka gouvernement dɛmɛ a ka baara la parce que a bɛ ka misiriw jɔ
ala ma se nɔgɔya minnu ye hali a y'olu don baara la moto ni siɲɛ saba k'u ka taa feere kɛ u kana siri maa la i b'a dɔn yan ko baara ka ɲi quoi olu n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ Mali kɔnɔ yan double fo ka taa se double 7 ma ninnu bɛɛ de bɛ ka hinɛ fantan ni dɛsɛbaatɔ la donc n'a bɛ fantan dɛmɛ kɛ n'a bɛ dɛsɛbaatɔ dɛmɛ kɛ DMS TV tari a ka téléso tɛ o de ye bɔlɔlɔ sanfɛ a fana ni dɛmɛ ka kan dɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ se ka singulaw jira jamana mɔgɔw la k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka jamana dɛmɛ mɔgɔ minnu b'o image ta ka cari o fana ni dɛmɛ ka kan dɛ Fifi Tunkara a bɛɛ tulo b'a la Uma Agi tɛ Asura tigi a bɛɛ tulo b'a la i ni ka cɛdenw cɛbilen a bɛɛ tulo b'a la bon ka fara min la création yɛrɛ kan kuma banna pewu n bɛ foli lase Mali maa bɛɛ ma n terikɛ bɛ Sénégalais ka jo b'a la DMS TV hakili to a la la création grâce à Seydou Guindo ka aw yɛrɛ fo ka a ka caméraman k'a fo manager papier ma manager caman bɛ papier t'o la papier bɛ ne ta la Lasina Sisoko o y'a ka baara koloma fangaba ye fo ka na Dirisa fɛ n bɛ interview ye donc n ka foli belebeleba b'aw bɛɛ ye vraiment n b'aw fana fo a ka ɲininkali la a ka nin baara in taabolo ni n ko a ma diya n ye n ye kalo tigɛ a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana lafiya an ka cɛden minnu sara jamana kumabɔli la Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa kɛ u ma mɔgɔ minnu tor'u kɔfɛ yan Ala k'u ɲinɛ ni hɛrɛ ye hɛrɛ min b'a to u ka mɔgɔ sali bɛ ku u la Ala k'o kɛ a ka Alaya kama Ala ka jamana lafiya an ka gouvernement Mali kura Mali jaraw ne y'a fɔ a mɛnna n ko Mali bɛna ja wa a jatɔ filɛ nin wa jara donc an ka gouvernement minnu b'an kɔ an bɛ foli bila u bɛɛ la DMS TV tɔgɔ la a n'a membre bɛɛ u b'u k'u hakili to DMS TV la ka tila ka dugawu kɛ jamana ni u yɛrɛ bɛɛ ye Ala k'an bɛɛ lafiya ni jugu min ko k'a tɛ ɲɛ an kɔ Ala k'o bɛ dingɛ kɔnɔ ɲɛ tɛ dingɛ min a ka to bɛ na salala ma Wasaliou Moulaye a diyara n ye i y'an bisimila an b'i fo dante foli min na DMS TV filɛbaw an b'a fɔ sa n ko bi jɛmukan in kɔni ale sera kuncɛyɔrɔ la an y'o fɔ jɛmukan in ye an ka baara de ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ dɔkɛla ye sabula fataw bataw yɛrɛ ta ale de ɲɔgɔn tɛ n'i ye baara kɛ i yɛrɛ kun ye ne hakili la o de ka fisa ne bolomakɔrɔ kuma an bɛɛ lajɛlen ka wuli an ka dɔ kɛ baara ale de bɛ maa olu nafa bi jɛmukan in sa an bɛ ale ɲɔngiriya nɔ ni Ala ma basi foyi kɛ n'Ala ye waati wɛrɛ yira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan wɛrɛ ale kɛnɛ kan an b'a fɔ aw ɲɛna aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh